من شر الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعله دستور أحكامه وأسعد من به راغبا وأشقى من عنه راغبا. آمين. القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. آمين. سيدنا محمد ابن عبد الله الذي يقول في حديثه الشريف أذكركم الله في أهل بيتي. آمين. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعلى أصحابه الأخيار آمين. ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. ثم أستهل ذكر قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري آمين. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سافو. أمبالما أمي ألفو كوايد مدو كبركدا كألا تندو ألا مني ألني تندو كناسان واتيبه سكتولا. كألا ولي مدو ألا مني ألني ولي مدو كناسان واتيبه بدو فويته بني سراي نعم. fo boye masigi سكتولا. ulama fo ala yeshuina ni keninga alhamdulillah rabbil alamin. ودو سافو. ya rabbi ka nyini ala fe asigila kenen ka herala ala ka wuli herala. آمين. ya rabbi amadili ala fe kenen horoma ala ka dineni awma. آمين. ka foli kerengere ka lase an karamogo ni an ɲamogo ma mbade wo ko titani sabute سكتولا. an jɔlen bɛ kenen ka olu min jurula سكي. khasatan an karamogo ani an ɲama a sheikh نعم. alfa jalo ودو. a n'a ka biro dafali ka fara udu karamogo bɛɛ lajɛlen kan سكتولا. u y'a kanu su in na an kana bɔgɔ bɔ daba dama yani ka se karamogo na waati ma. الله أكبر. ya rabbi ka ɲini ala fɛ sababa de ale ta ye ala kan bɛn o ma. آمين. آمين. an balimaw waati na cogoya kama mawudu min dira an ma an ka kuma lasela bɔra k'a fɔ sisan سكتولا. an bɛ kɛnɛ min kan o de ye imam ali ale ka belebele n'o ye imam al-hussein alayhi salatu wassalam سليم. ale ka bangeli ɲɛnajɛ ودو. an bɛ o kɛnɛ kan su in na. سكتولا. o la n badenw نعم. walanda min dira an ma o de ye imam al-hussein نعم. a yɛrɛ ka bangeli an ye min sɔrɔ o la ani an ye min ye o la نعم. k'an k'o kɛ ka kɛnɛ ɲama fifa سكي. yanni karamɔgɔ na waati cɛ. الله أكبر. ودو. an balimaw نعم. imam al-hussein alayhi salatu wassalam ni k'i bi kuma ale ka ɲɛnamaya kan i bi walandaw sɔrɔ a kɔnɔ نعم. yanni i ka ninakiri laban tuma ma i bi se ka nɔɔni min hɛrɛ la الله أكبر. n'a ti ban fiyewu. سكي. الله أكبر. o la su in na نعم. al-hussein alayhi salatu wassalam hikma ni kodɔn ni faamu min bɛ ale ka bangeli la an y'a kanu ka boli o sanfɛ inshallah ta'ala. الله أكبر. badenw نعم. Allah subhanahu wa ta'ala a ka kɛwale bɛɛ faamu bɛ a kɔnɔ سكتولا. hikma b'a kɔnɔ والله. kodɔn b'a kɔnɔ جاء. ودو. walakin aksara nas la yaqilun. سكي. hali n'a y'a sɔrɔ maa fanba tɛ o kodɔn ni o hikma ninnu faamu. o la badenw نعم. su in na bonya kɔnɔna na imam al-hussein alayhi salatu wassalam نعم. a ka wilada
ay impact min ke Naam. kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka kira kisi nɛma ba ye ale yɛrɛ kan Allahu akbar. o kɔfɛ imam alayhi salatu wassalam Naam. a ka wilada a ye impact min kɛ silamɛya kan Sigay. ani a ye impact min kɛ ɲɛnamaya kan ni ala sɔnna Naam. ala anw ma su in na an n'u kɛ ka jama ɲɛnajɛ Inshallah. yɛrɛ bi ala kan bɛ sɔgɔma ma Amin amin. n badenw Naam. ala kira kisi nɛma ba ye ala sɔnna k'ale sɔn denw caman na O kɛra. a cɛw n'a musow Sigay. O kɛra. nka ala sɔnna Naam. den ninnu a y'a bɛɛ lajɛlen janaza kɛ a yɛrɛ ɲɛnama Allahu akbar. fo ka n'a to denmuso kelen Wallahi. maaw bi mun na O fɔ an ye. ala kira den laban min ni a y'o janaza kɛ Ɔhɔn. o kun ye cɛ ye O don. Sakɔ. denmisɛnnin don Siga t'o la. o kɛla dusukasi ye kira bolo Wallahi. min bonyana kosɛbɛ Siga t'o la fiyewu. badenw saya ka jugu Wallahi. nka i yɛrɛ mago b'a la Naam. min k'i da Ɔhɔn. o datɔ la Naam. o ka jugu kosɛbɛ Wallahi o ka jugu dɛ. ala ye ala kira lajarabi O kɛra. ni o ye Siga t'o la. nka walasa ka ala kira kisi nɛɛma ba ye Naam. k'a ɲɛji cɛ Ɔhɔn. ala ko a ma cogo di Naam. a ko ya muhammad Ɔhɔn. inna a'tainaka al-kawthar Allahu akbar. fasalli li rabbika wanhar Ɔhɔn. inna shani'aka huwa al-abtar Siga t'o la. Sakɔ. sadakallahu azim O don. dɔnnibaw bɛ kɔrɔ caman fɔ nin sura in na Ɔhɔn. min na Ɔhɔn. ko ala ye hɛrɛ camanba kɛ ala kira kisi nɛɛma ba ye Allahu akbar. o bɛ fɛn caman fɔ hɛrɛ ninnu na Siga t'o la. nka n'i ye sura in jigi kuma jate minɛ Ɔhɔn. a bɛnna ni kira denkɛ laban Ɔhɔn. ale ka fatuli de ye Allahu akbar. Siga t'o la. n b'a dɔn ni fɛnba bɔra maa bolo Naam. ni mɔgɔ b'a la k'a ɲɛji cɛ Ɔhɔn. min bɔra a bolo i bɛ fɛn d'a ma min ka bon n'o ye Ɔhɔn. wali kelen k'a ɲɔgɔnna d'a ma Tiɲɛ. Siga t'o la. o la Naam. ala kira walasa k'a dusu suma Ɔhɔn. walasa k'a ɲɛji cɛ Naam. ala ye a bonya ni bɔnna caman ye Tiɲɛ. O kɛra. ko o ko n'a bi kɛ Ɔhɔn. a bi daminɛ fan dɔ de la Siga t'o la. Wallahi. o bɔnna ninnu na Naam. an bɛ belebeleba dɔ ka kɛnɛ kan su in na O don koyi. Wallahi. min ye impact ba kɛ O don. min ye nɔba bila Ɔhɔn. ala kira kisi nɛɛma ba ye Naam. a ka ɲɛnɛmaya la Siga t'o la. Wallahi. o dɔ ye juma ye Ɔhɔn. Fɔ an ye sakɔ. salamatul qalbi Ɔhɔn. wa rahatul nafsi Allahu akbar. la paix du cœur O don. ka i dusu suma Ɔhɔn. ka i dusukun ɲɛji cɛ Tiɲɛ. imam al-hussein Wallahi. a bangeli y'o kɛ ala kira la kisi nɛɛma ba ye Sigai. Allahu akbar. sabula Ɔhɔn. fa mago b'a la ka ɲɛnajɛ kɛ Ɔhɔn. n'a den de ye Siga t'o la. ala sɔnna Naam. o ɲɛnajɛlan Ɔhɔn. ala y'o di ala kira ma kisi nɛɛma ba ye Wallahi. ni imam al-hussein Ɔhɔn. ale bangeli ye Siga t'o la. Sakɔ. hatta imam hussein Naam. a bangelen Ɔhɔn. ala kira kisi nɛɛma ba ye Ɔhɔn. a nana a denmuso fatimata n'a furukɛ sayidina ali Naam. a ser'u ma u ka so Allahu akbar. a ko a ye n den jira an na Naam. a ye n den jira n na a m'a fɔ a ye n mɔden jira n na Ayi. a ko a ye n den jira n na Allahu akbar. Kɛnɛ kan. den jirali a la Ɔhɔn. a ko a ma yala a y'a tɔgɔ da cogo di Allahu akbar. imam aliyu ko a ma Naam. ne tun y'a kanu ka den in tɔgɔ da haribu Sigai. Allahu akbar. kira ko a ma ko la Ɔhɔn. n mago b'a la i ka den in tɔgɔ da ko al-hussein Allahu akbar. Sakɔ. o la alhamdulilayi rabbil alamin Ɔhɔn. imam al-hussein Naam. a tɔgɔ da cogo filɛ nin ye ala kira fɛ O don kisi koyi. nɛɛma ba ye Siga t'o la. Wallahi. ala kira sallallahu alaihi wasallam Salim. a tun bɛ ɲɛnajɛ Ɔhɔn. ni nin den ye kosɛbɛ Wallahi. a tun bɛ nisɔndiya Ɔhɔn. ni a ye kosɛbɛ Tiɲɛ. Wallahi o don. hatta karamɔgɔ y'a fɔ n ye cogo min na Ɔhɔn. kira tun bɛ kutuba tigɛ Naam. ka jigin ka den in ta Ɔhɔn. k'a bari a yɛrɛ la Ɔhɔn. min na a kanu b'a la a ko ka di a ye Allahu akbar. Sakɔ. o la Naam. nin ye impact kɛ ala kira ka vie la Siga t'o la. min ka bon kosɛbɛ Wallahi. o la n badenw Naam. i bɛ maa min fɛ Ɔhɔn. a
a tigi bɛ min fɛ naam i bi kɛ o de fɛ siga t'o la sakɔ o kama kira ma tulonkɛ ninnu kanu na ayi a ma kulonkɛ o la kira ma tulonkɛ ninnu bonya jirali la ayi a ma kulonkɛ o la hatta ala kira kisi nɛma b'a ye a y'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ne bi ninnu fɛ o la ala n b'a ɲini fɛ i ka kɛ maa fɛ min kɛra o fɛ wa ala ban bɛɛ la Allahu akbar o kɛra wallahi sakɔ n b'a jigiya maa minnu kɛra u fɛ naam ala dɛmɛ kɔnɔ o ye ne ni e ye siga t'o la sabula ni kunbɛn ne ni e ka seli la nin kɛnɛ in kan yan o de ye an bɛ ninnu fɛ yen tiɲɛ kɛnɛ kan ala y'a ɲini an fɛ ni ala kɛra ka yamaruya k'an ka k'u fɛ wa alhamdulilahi rabbil alamina an kɛra u fɛ Allahu akbar o kɛra o de kama n y'a f'i ye n ko an bɛ kɛnɛ kan su in na min ye ala ta don kɛnɛ ye siga t'o la badenw waati na cogoya kama naam den in nali ye impact min kɛ kira mɔgɔw ka vie la n'an k'an b'o dɔrɔn ta o kan ka an ka walanda bɔ siga t'o la nka an b'a teliya walasa an ka dɔ fɔ impact ninnu bɛɛ lajɛlen siga t'o la sakɔ impact min naam ni den in nali imamu al-Hussein n'a y'o kɛ silamɛya yɛrɛ kan sa venue a été une lueur d'espoir pour le rayonnement de l'islam. Allahu akbar sakɔ Imam al-Hussein naam a nali kɛla sababu ye ka yelen kura di silamɛya ma a nali kɛla sababu ye ka nin kura fiyɛ silamɛya la a nali kɛla sababu ye ka jigiya ɲuman da silamɛya kan Allahu akbar sakɔ fɛn min bɛ to sen na o bi dɔn ni a kɛ cogo di siga t'o la fɛn min bi ban sisan o fana bi dɔn ni a kɛ cogo di o de koyi o la nin cɛba in nali silamɛya bi to sen na siga foyi t'a la a kɛra ni a ye k'a sabu kɛ mun ye Imam Hussein ala ye kabako damadɔ kɛ a nali la min na ko jigi kan ka da cɛ minnu ka siga foyi t'a la a bɛ a la siga t'o la o de ye jumɛn ye o fɔ an ye sakɔ ale lamɔna du min kɔnɔ wahayu bɛ jigi du min kɔnɔ a lamɔna yen de o de koyi ala subhanahu wa ta'ala b'a ka cila di a ka cilen ma du min kɔnɔ a lamɔna yen de Allahu akbar o de koyi ale ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛla naam mɛlɛkɛw ka jigin ka yɛlɛ kuranɛ ayaw ka kalanni ani a kɔrɔfɔli a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛla o hilihala de kɔnɔ Allahu akbar o de koyi mɔgɔ min lamɔna bonyaso kɔnɔ siga t'a la o de bi bonya siga t'o la mɔgɔ min lamɔna karamaso kɔnɔ siga t'a la o de bi kɛ karamamaa ye kɛnɛ kan wallahi mɔgɔ min lamɔna dilanni so kɔnɔ siga t'a la o de bi kɛ dilannikɛla ye sakɔ wallahi o la n badenw naam al-Hussein ale lamɔna nin cogo in na ala kira bolo siga t'o la o la n'i tun mɔgɔ bi kira image la a miniature i tun bɛ a sɔrɔ a la wallahi i mɔgɔ b'a la k'a dɔn kira yɛrɛ tun bɛ cogo di a denmisɛnnin ma n'i y'ale wuli cogo lajɛ maa t'a f'i ye ko kira tun bɛ nin cogo in de la Allahu akbar munna sabula ala kira y'o fɔ ye ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la siga t'o la a ko Hussein minni wa ana min Hussein kɛnɛ kan Hussein bɔra ne Muhammadu de la wa ne yɛrɛ bɔra Hussein de la o la n'i ye kɛcogo o kɛcogo ye Hussein na kana siga dɛ ne yɛrɛ Muhammadu de bi ten n'i ye fɛn o fɛn mɛn Hussein da kana siga dɛ o ye ne yɛrɛ Muhammadu kumakan de sakɔ wallahi yɛrɛ bi faamu ko ɲuman ala k'a d'a ma ami ami badenw naam silamɛya jigi bi da a kan ka da mun kan tugun o fɔ an ye sakɔ ala kira kisi nɛɛma b'a ye ala ye tanbaki bɔ a la Allahu akbar ka aya dɔ jigin a kan dɔnnibaw b'a fɔ an ye aya min na ko ayatu tatihir Allahu akbar n'o de ye lasaniyali aya ye o do ala ye aya min di ala kira ma k'a somaw bɛɛ saniya ka bɔ nɔgɔ ni kuntanko bɛɛ lajɛlen ma siga t'o la min na ala b'a f'i ye naam innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira sakɔ Muhammad naam ne b'a ɲini ka i somɔgɔw saniya k'u bɔ nɔgɔ fasugu bɛɛ la Allahu akbar siga t'o la ni aya in jigilen ala kira kan kira ye a bɔnnaw wele imamu ali seyida fatima alhasan wal husein ka birifini biri u kan Allahu akbar ka sɔrɔ k'i kanto ala ma allahumma haulai ahla baiti fatahhiruhum Allahu akbar
imamu Husaini ma bɔ o kadiri kɔnɔ fiyewu ni baara in bi kɛ waati min na nin y'a sɔrɔ Husaini bɛ san 1 wala san 2 la Allahu akbaru ayatu tatihira o kɔrɔ jigi kan ka da minnu kan sini siga foyi t'a la Husaini yira a la a filanan min b'a jirila k'a fɔ silamɛya lueur d'espoir de don o ye ayatul mubahala tuma min na sɔsɔli gɔnna kafiru ni kira Mamadu cɛ diinɛ ko la ala ko a ma n'a ma ɲɛ k'u bi kan k'i sɔsɔ i ka tiɲɛ de kan fakul ta'alaw a f'u ye a ye na dɛ an yɛrɛ ka bɔ an ka musow bɔ an ka denw bɔ an ka danga don maa min ta kɛla nkalon ye ko ala ka danga jigin o kan ni cɛbɔ bi kɛ don min na Husaini bɛ a cɛ la dɔnnibaw b'a fɔ ye ko y'a sɔrɔ a si tɛ tɛmɛ san 6 kan siga foyi tɛ min na cɛbɔ kɛnɛ kan Husaini yera la nin bɛ faamu dɔ di e ma nin bɛ kodɔn dɔ di e ma k'a fɔ siga foyi tɛ a la ba kelen bɛ fɔ badeni min na siga t'a la o woloden o bɛ jɔsɔfari de da ni jigi dara ka kabiri a ma kunu fɔlɔ siga t'a la k'a fɔ don n'a nataw la mɔgɔ b'a la ka jɔyɔrɔ min fa a b'o fa o de kama n k'i ma a ye impact ba kɛ n karamɔgɔ silamɛya ka ɲɛtaa la silamɛya ka siniɲɛsigi la n badenw imam al-Husain alakira b'a fɔ a ka hakɛ la ka fara ahlu baytiw kan ka tamakiya bɔ sahaba bɛɛ la a k'u ma ne Muhamadu bi taa nga n ti taa ten n ti n kɔ don aw la ten inni tarikum fikum saqalayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada ne bi taa ka fɛn fila to aw bolo n'a y'aw tɛgɛ sɔgɔ o la siga tɛ min na aw tɛ fili ni Muhamadu kɔfɛ hakilila karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin aya in dɔn kitab Allah wa itrati ahla bayti ala subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ n bi taa k'aw to aw bolo wa ne bi taa k'aw somɔgɔ sanuw to aw bolo tant que ni nin fila bɛ aw bolo aw tɛ fili ni Muhamadu taalen kɔ badenw o dalilu bɛ e bolo kɛnɛ kan ne ko maa min kɛlen don k'a tɛgɛ sɔgɔ alakira somɔgɔw la olu de bi sira jɛlen kan bi wa tari min b'a kunfɛ de mun bɛ ka tiɲɛ ɲini aw ɲɛɲuman n'a ɲɛjugu olu de kɛn bɛ ka tiɲɛ sɔrɔ wa tari minnu tɛ bɛ ka tugu tiɲɛ yɛrɛ kɔ de hakilila kuma in bi kɛnɛ kan événement dɔw bi ɲɛsin silamɛya ma ko dɔw bi kɛ silamɛya tɔgɔ la a bi maa dɔw guwa i kamana na fo tuma dɔ la a bi ɲini ka n'i siga silamɛya la nka alakira somɔgɔw nɔfɛ tugubagaw a tɛ hali olu ka temi cogo yɛlɛmɛ a t'olu bɔ o dabolo kan tora fata ayini sabula olu ye tiɲɛ minɛ a kisɛ la olu ye tiɲɛ minɛ a minɛyɔrɔ la n'o ye jumɛn ye alakira k'u ka minɛ yɔrɔ min na kitab Allah wa itrati ahla bayti o la badenw maa mago bɛ kisi la maa mago bɛ kanda la kira ko i k'a minɛ yɔrɔ min na a minɛ n'o ye ale somɔgɔw nɔfɛ tuguni ye yɛrɛ bi hakili ɲuman na ka da badenw imam al-Husain n'i y'a ka funangeya n'i y'o ta k'a lajɛ i bɛna ye a ka funangeya kɛra maa sɛbɛ ka funangeya kɛcogo la wa siga foyi t'o la sabula a bɔra min na o ye maa sɛbɛ de a bɔra min na o ye belebele de foyi ti bɔ belebele la fɔ belebele foyi ti bɔ bonya na fɔ bonyɛlen hakili ɲuman ka d'a ma badenw o b'a fɛ al-Imam al-Husain kana ma'rufan bis-sidqi wash-shaja'ati war-rahmati wal-karam Imam Husain tun dɔlen don ni tiɲɛ fɔli Imam Husain dɔlen don n karamɔgɔ ni cɛfarinya ye
parce que mission min bina kalifa ala mission tɛ se ka waleya jito fɛ wallahi siga tɛ nin na mission tɛ se ka waleya siranbaatɔ fɛ ayi mission tɛ se ka waleya nataba fɛ o la kun bi wajibiya a ka kɛ cɛfarin de wallahi sako wa rahma na imam Hussein dɔlen don ni hinɛ de wallahi o don sako wallahi siga t'a la koyi sabula mission min n'a kalifala ala mission in tɛ ɲɛ f'a ka sɔrɔ alaw tala ka jɔnw o hinɛ b'i la siga t'o la fiyewu f'a ka sɔrɔ o makari b'i la i bi hɛrɛ kanu n'u bɛɛ ye hali n'a dɔw kɛn bɛ ka tɔɔrɔ kanu ni i ye wallahi a sako bilahi o don koyi l'amour pour tout le monde na et la haine pour personne Allahu akbar ni tun ye kira ka sulukuw dɔ ye ni tun ye kira jogow dɔ ye siga t'o la a bi hɛrɛ kanu ni bɛɛ ye o de kama a ye cɛw sɔrɔ ka don diinɛ na o de kama a ye musow sɔrɔ ka don diinɛ na a ka hinɛ n'a ka makari wa o kelen de fana yɛlɛla a bɔnnaw fɛ khasatan imam al-Hussein tiɲɛ o don koyi ala subhanahu wa ta'ala a bɛ aya dɔ f'i ye imam Hussein ka hakɛ la o don a ka hinɛ a n'a ka makari kan o don a b'a f'i ye wal kazimina al-ghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin Allahu akbar sako ni aya bi kuma imam Hussein ka hinɛ a n'a ka makari a n'a ka yafa ka seto a ye a bɛ kuma i ye o de kan Allahu akbar kɛnɛ kan yɛrɛ bi a ma deli ala fɛ ala ka nafa ni cɛba in barika amin amin badenw n'i ye diɲɛ yaala i bɛna jamanaw sɔrɔ minnu bɛ hɛrɛ la bi k'a sabu kɛ imamu Hussein ka furu ɲɔgɔnya ye wallahi o don ala sɔnna imam Hussein a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a gɛrɛsɛgɛla muso 4 na Allahu akbar sako a muso 4 na n karamɔgɔ a den bɛ yen ni o image bɛ an bolo bi Aliyu Zeynil Abidina o ba bɛ a la ka bɔ Farisi Allahu akbar an bɛ jamana min wele bi ko Iran o bɔra yen siga t'o la badenw o ko tɛmɛnen kɔ imam Hussein Azubab bint ibn Qais al-Qalbi o fana kɛla a furuma ye Leila bintu Abi Murata Saqafi o kɛla a furuma ye Umu Ishaq bintu Talhata bin Abdullah ninnu tun y'a furumaw ye siga t'o la imam Hussein ale ka furu ma kɛ ka fɔ diɲɛ ɲini don ayi o tɛ a ka furu ma kɛ ka fɔ jɔyɔrɔ ɲini don ayi o tɛ nka a kɛla de dilanni kosɔn bɛn kosɔn keleya kosɔn fami bɛ se ka sude cogo di adamadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di a ka furu kɛla ni o de ye Allahu akbar kɛnɛ kan sabula i b'a ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ a denw na i bɛna ye a bɛɛ kɛla maa jɔlenw de ye a bɛɛ kɛla dilannikɛlaw de ye wallahi o kɛra koyi a y'a ko kɛ yɔrɔ a y'a woloma wallahi a y'a ko kɛ ɲɔgɔn a y'a woloma wallahi a y'a furuma a y'a woloma kɛra ka tila ka an ladi ni ladilika ɲumanw ye n karamɔgɔ i ko kɛ yɔrɔ woloma n'o kɛla i bɛ min fɛ laɲini na o bɛ sabati siga t'o la wallahi yɛrɛ bi ni cɛba in ala ka nafa n'a barika amin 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 a ye denkɛw sɔrɔ minnu siga t'a la mago b'a la u ka jɔ diinɛ kɔkɔrɔ cogo min na o jɔla kɔrɔ ten siga t'o la Aliyul Akbar o y'a denkɛw dɔ ye wallahi Aliyu Zeynil Abidina As-Sajjad o y'a denkɛw dɔ ye Aliyu Sɔgɛr Jafar bin al-Hussein a denmuso Sakinatu bintul Hussein Fatimata bintul Hussein wallahi ala sɔnna ka nin den ninnu don Imamul Hussein gɛrɛsɛgɛ la nka an mago bɛ mun na san bɛ taa k'a kɔ to ngɔmi de Imam Hussein denw na hakili karamɔgɔw bɛ nin fɔ aw ye a caman lajarabila a denkɛ kelen bɛ yen ala sɔnna o tora a kɔ n'o de Ali Zeynil Abidin ala bɛ fɛn dɔ fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ tuma dɔ la i b'i sigi ka jateminɛ kɛ walasa i ka se ka i ta fan dɔn a la ala ma foyi ɲini ala kira manto fɛ ko f'u k'ale somɔgɔw kanu d'accord
o mais somɔgɔw kanu ni a bɛ waleya cogo di a bɛ labaara cogo di wala sako ala bɛ tila k'o fɔ ɲala kɛra nɛn kan suran wɛrɛ la a ko kul Muhammad a f'u ye in kuntum tuhibbuna Allah n'a sɔrɔla aw bɛ ala fɛ fattabi'uni yuhibbukumullah a ye tugu ne Muhammadu kɔ ala bi kɛ aw fɛ Allahu akbar nka maa bɛ tugu Muhammadu kɔ cogo di i bɛ tugu a kɔ n'a somɔgɔw nɔfɛ tugu de ye tiɲɛ sako wala badenw a somɔgɔw nɔfɛ tuguli o bɛ kɛ cogo di o fɔ an ye sako fo ala ka sira dɔ de jira an na ko nin y'a somɔgɔw ka sira ye a ye tugu o kɔ wallahi o la siga tɛ min na ala sɔnna anw gagnena wallahi sabula mɔgɔw b'a la tugu ka kɛ min na mɔgɔw b'a la tayɔrɔ ka kɛ min ye mɔgɔw b'a la jigiw ka da yɔrɔ min kan ala sɔnna anw jigi dala yen kan ni ala ka yamaruya ye al-murshidu da'i ila al-kitabi wa sunnati لحلال المشاكل ووضوء الإسلام صراحة سعد زي وزا السيد الشريف عثمان مدن حيدر على سنة anw tugu yɔrɔ kɛla yen siga t'o la kɛnɛ kan wa an bolo bɛnna a tamina ma ten tɔ wallahi siga t'o la ni mɔgɔ bɛ imamu Hussein image la ale lajɛ ni mɔgɔ bɛ imamu Hussein jogo la ale lajɛ ni mɔgɔ bɛ imamu Hussein ka enseignement na Sherif Madan Haidara ale lajɛ siga t'o la sako yala bi an b'a deli ala fɛ an karamɔgɔ minnu bɛna na an kɔ o bɛna min fɔ n ye ala k'a faamu d'an ma nin tun y'aw balimakɛ ni aw denkɛ n'aw ka kalanden ye Mahamadu Yusuf Sako olu l'islami tɔgɔ la haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu